arabu ye dinat arabu be jonno fe ciden ante kuma de la tarabu kala dala de la be ciden ka hadisa sahdum de la bul qaymu yenni ba hasun yanama ke parce que be fuqa hawu do fana bolo har fiqhu tigu do bolo comme muso nu ya furu ko foyte aleka fonni dilan konti aba haketo ka cere ka dilan dila ani ka masiri ceye ani dilan ko katemena ce ni ko de baka min min yettuguli ani ka barake ce ko ta ko te kuma sahalenya de ciden ka furu muso tumbe baraka yede ciden ka furu muso ulude kabbo ulude kortaleno ulude kanyi kateme jiya ka muso beka ulude baleri be ulude kateme jiya ka muso beka ciden ka furu muso utumbe baraka yede ube aka salliji uta kadama hari dondola kato ite kafura kwamba shetu mako tapita kadide ako haidu de be nale nebe haidu la da ko ika haidu ti tegela koy ciden ka nyere ka furu muso tumbe baraka yede ewa ciden de muso tumbe baraka ali ibn abi talib ciden de muso fatumata nana ciden ma ko ewa bara ya lesege ko aka ani jom minano munumbe bo jahadu yorola aka jom muso do dale maka bara ko ana ciden ka soko na ma ciden surayen ba shi tusiro aye chief an ba shi to ko ifate nana nan ba fu ciden nale fatumata ire sagira kana kaka chifo ciden ko fatuma mata ko siralanya kata barake ce amma barake den di fatumata ma ako siralanya ikata barake kace me yalan ka fendo foyini kace ako ke susu na be daw kawsa ma barake denyewa oko ho ako subhanallahi alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ka fu sinya bi saba ani nani na be da akako ha sinya subhanallahi bi sabani sabani alhamdulillah bi sabani sabani allah akbar bi sabani sabani na be da suwo suwa kan ninfo nin kawsa ma barake denye ew ali ibn abi talib ko depuis ci de nyen ninfo alaye ko ale man nin to hari sukele ko har yomu sifini dommi itumbe jahar yoro la usuya ka ko har usu ale yake sahidu ye munye ci don ko fatima ta ma ko sira lanye ta barake ka je amma barake den dama asma'u atumbe barake akace ale kace so de tumba bolo asma'u de tumbe e wasoyi atumbe choyi e wan enkorola furakede ale beta soyi mi ale de be dumuni ta kabila soyi nkoro ace ka e wan nago foro abe fo madina ko fela de la asma'u beta tamaro kolo tomo ka do minan kono ka nyu kana naye ka do soyi nkoro dondo la cide nyere ani sebo temena asma bint abubakar amba shetu balma musoro utemena na sirala tamaro ewa doni tamaro kolo doni ba a kunkolo la asegena unale ama cide nyere hinala la cide nyaka nyame bire ko akayela kofe akwai ko cide ma akwa le malo yara cide ni che groupe de be nyon fa le malo yara kayele cide kofe wo ko adi fana le hakli jigina a ce juberi aka kele yala wodi ato ko le ka ce be kele ya ko jugu ko ma yele ciden kofe unale madina akwa ce ma ko ciden yere ni jamatte minan ne ka bi koy nka tamaru kolo minan bin kun kolwa ciden ya kan nyame bi ko ne ka yela kofe maso e ako mun nay ma yere ciden kofe ni tunyere la ciden kofe o lafiya o de kadinye yibo lafiya min soro kadinye ni tamaru koro bi ikun kolo la kana a kon hakili jigina ka kele ya inde lare a kon ni ne be kele ya be kele ya ciden fanala shahidu ye munye ciden ma fo asuma wuye ka fo baratika amma fo ce fanaye abun nin barala barataka me abubakar yere da yalla je tuma ma dem muso be nin bara uke ku bara gele unke ku ke ko fi abubakar yere jom muso do taka jom muso la kadama ko aka asma ka bara uke me cide ma fo ce ko e babara ti ka muso ka amma fo muso fana ye ko yi ce be bilani na amma wajibi ka donc kuma sale bul khaymu kuma nan fana la ka tente ko sobe jadin maali fi hadi khairul ibadi ako wajibi ye minye kuma sale ye minye muso ni furula ce ma wajibi len de bi ka ika ce ka bara uke aka tobili na ka furauna na ka finu ko o wajibi len de bi ka
ni arabu min ya kallada o ba kallada baburo me ciden ka tasirate islamiyya sariyate subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu